Il a été l'air à Ah ouais, tu m'as ta bureau là, Ah, d'accord. Eh, qu'est-ce que tu prends à boire? Whisky bien, boisson bien. Et où me fait? Les musulmans, le tout fait. Mais le musulman côté, il restera là, ça. Hein? Ah, ok. Dis donc, dis Dis. Tu es sûr que ça te va? D'accord, il n'y a pas de problème. Si tu apportes un verre d'eau là. Oui. Ça va? Oui, ça va. Je t'ai fait appel ni à Nivelé. C'est par rapport au Luna qui est restaurant. Bon, comme il délai ton manja, ça veut dire délai la semaine qu'il est mais mais fait qu'ils sont des gars là, si tu as bien réfléchi quoi, un mot. Ah, PDG, ni réfléchi. Ouais, il y a bien fait ça là. Ah, ok, je t'écoute un peu là. En vrai dire, à quoi ne cadine miraille, qu'à poster une soro. Ni à soi avec un tour même. Nga. Il te laisse gagner la rapide, poster une offre. Et te laisse gagner la rapide, poster une offre. Au niveau là, il faut poster une offre. Hein? Et puis, il va gagner les mingo. On aime se fourrer. Non, au kuma blasa, nous se fourrer au kuma blabai. Et bien, il a mingo. Nous se fourrer jamais service d'aula. Ou chaman temena ni sera il fait pour que wa fanga soro wa barayro la ne nana ke mna ni kuma fone na ça je ne peux pas comprendre ça o tsaka famu ah ne quand tu dois répondre tu as le choix comme ne délai midi ou délai massé il reste encore une semaine ya famu ou bien pas fait qu'il y ait chômage là-dessus. Il va faire qu'il y ait chômage là-bas. PDG, nous on est négatif sur un follower. Ah, ok. Bon, comme une semaine, à toi la semaine qui est alsa, ne peut pas finir dans drogue. C'est-à-dire que, akil la nyama nini, y'a ni délai à dafa. Ni délai d'afara. Ah, moi en tant que PDG, je vais prendre mes responsabilités. Mes responsabilités, t'as. Est-ce que tu comprends? La famille. Voilà. Mais c'est un insulte toi tu veux pas te rabaisser. Ça c'est une insulte à mon égard. Qui est rabaissé à ce niveau. Hein? D'accord. Il voulait bon que... Ah ok, ne vais pas se c'est là que je voulais. Ça c'est quoi ça? C'est quel genre de manière ça? C'est quel genre de manière ça? Mais où les gars tu viens, il n'a pas fond fait. Qu'est-ce que ça veut dire? Elle est trop effrontée. Mais avant c'est un aller. Il ira le premier, qui ira le dernier. Dernier mot vient de boulot. Allô? Oui, ça va. Wala ñene fi ñewé na Eso jen pero se le baile lo qui Sophia. Ok. Hay tout temps don diano mek la rap mi faire mal. Mais c'est que son ça. Aí está wala internet. Ok, quand même. Ni tige. Et donne le kumala. Et vous me direz mun kɛra den jumɛn ne ye téléphone san ka den ma don na ne ye mun de f'i ɲɛna ni cousin de bɛ kuma n'a kɛ i cousin wa ne ka f'i ɲɛna ko mɔgɔ si ka numéro kana don téléphone in kɔnɔ bozo n'i y'a faamu sisan i bɛ ka ne ka ko kɛta de contrôler non nin man di ne ye y'a f'i ɲɛna nin dabila nin man di ne ye ayi i ma kuma o la fɔlɔ yɛrɛ
Ni fɛ mɔgɔ fɛnɛ tɛ se ka kuma. Allô, moi? Ko jumɛn? O bɛ se ka kɛ cogo di? Ah, ok, y a pas de problème. Ne mira nana mina ɲininka. Bonsoir, ça va? Ça va. Et puis c'est que notre nom, on est bien. Non, nerveux les deux. Non, mais non, t'as qu'à la main. Bozo. Et là, on a pas parlé la salle. On te fait qu'à la main, on est bien. Moi, on va voir ça. Bozo. Et tu tombes à chaque fois. Et là, banni. Tani yɛrɛ nege foyi de tɛ ne la bilen mɔgɔ bɛ si k'o la ne bɛ bɔ sisan ka wari cɛ i ba ma ala ma mɛ kalo tɛmɛlen na e mun wari cɛ ma e bɛ ka ɲinɛ ka fɔ i bɛ ka kuma ne ba de ma tantɔ wa Bozo hali ni ne bɛ ka kuma i ba ma tantɔ ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ ne yɛrɛ de bolo ye wari di Lamini ma n k'a ka ci i ba ma tu vois ko Lamini aw ye fɛn fɔ yɔrɔ e ma Lamini ye mɔgɔ sugu min e t'a dɔn wa hali ni Lamini ci ka taa bitigi la ni dɔrɔmɛ 20 ni walahi la Lamini bɛ dɔrɔmɛ 1 bɔ a la kuma tɔgɔ wa k'e bɛ ne baga ye wari ci Lamini ma ko k'o d'o ma ayi Bozo ne tɛ jɛn n'o ye k'a fɔ k'i bɛ ne dɔgɔnin dɔgɔya a wele k'a ɲininka kɛ Lamini dɔrɔmɛ 1 a m'a di ne bamuso ma ala kama sa Bozo kɔni tɛ se ka kɛ parce que ne dalen don n dɔgɔnin na ni ne ye fɛn min d'a ma n k'a kɛ cogo min na a b'a kɛ ten i bamuso ɲininka ka ɲa dɔ e fɛ fɔ ne ba de nkalon tigɛ walima ne de nkalon tigɛ ne m'o f'i ye dɛ ne kɔni ko i k'a ɲininka ka ɲa e mɔgɔ mɔgɔ wari ma d'a ma ko Lamini ma wari d'a ma ne ko ɲininka e bɛ fɛ ne k'a ɲininka cogo di Lamini wele k'a ɲininka kɛ ok ɲamɛ ne bɛ Lamini wele ka ɲininka mais i jija Bozo a da kana to Lamini na dɛ i k'a lajɛ k'e bɛ dɔ fɔ ne dɔgɔnin ma e dɔgɔmuso joli bɛ so in kɔnɔ yan nɔ u bɛ mun de la daga sunɔgɔ ne de jɔlen don n'u ka fɛn bɛɛ ye yan awɔ hali ni min kunkolo y'a dimi ne mira ni min mago bɛ fini na ne mira ne fɛnɛ bɛ sɛgɛn sa kana fɔ k'i bɛ ne dɔgɔnin dɔgɔya e ka ne lamɛn sa ne bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn e k'i ko après i ka ne sɔrɔ salon kɔnɔ quoi i y'a faamu parce que kana fɔ i bɛna ne dusu labɔ ko dɔw la quoi moi je ne veux pas quoi fɔlɔ la Bozo. E dusu wɛrɛ san. mais o fana mun kuma sugu ye A ye komi denbaya kɔnɔ. ça va maintenant i ka fura nin ta Awɔ n y'a fɔ. hakɛ to naani na dɛ i b'a dɔn an bɛ ka ko min kɛ quoi franchement sans te mentir il faut que an ka dabila quoi parce que silamɛya yɛrɛ ma jɛnɛ an ka diinɛ ma jɛnɛya quoi bon ala yɛrɛ fana ko ne mɔgɔnfin a sɛbɛnlen filɛ nin ye ko n'i ye ko kɛ ka nimisa ka segin ale ma ale bɛ yafa i ma ko mun ka gɛlɛn dɔrɔn an fila tɛ c'est comme hadamaden filaw yɛrɛ cɛmancɛ la est ce que y'an faamuya bon sisan ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna kɔni il faut que an ka nin ko an ka jɔ quoi. Ne Bozo. E de dalen dɔ la hali n'a y'a jɔ. O bɛna se k'an tuguni yafa. Juru bɛ yafa kɛ mais n t'a sɛbɛn ne yan nɔ ne ma ne y'a sɛbɛn yan. Ne ko i fɛ kɔni a bɛɛ bɛna continuer n'a bɛɛ bɛ yen. est ce que i kunkolo ka kɛnɛ. Ok ɲa. voilà. Sofia ni fɛnɛ min daminɛtɔ ye han Fosi. Fosi e bolo tun bɛ mun ni Bozo kan Ne bolo kun t'a kana dɛ patɔrɔmuso. nin kuma in ka ta dɔn ne bɛ ka fɛn dɔ yira a la i sigi.
bɛɛ bɛ daminɛ tan bozo